Mifa production filɛbagaw ni Ondu TV filɛbagaw an bɛ aw fo ka aw waleɲuman dɔn an b'a yira la k'a fɔ ko nin ye an dontɔ ye an ka bulon kɔnɔna la n'o ye Baga Bulon ye Baga Bulon kɛnɛ ale bɛ sigi Mifa kan ani Ondu TV kan bi ani an baarakɛɲɔgɔn caman bɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Salimata Kamara Sali ça va? Ça va. Kan jumɛn bɛ yen? Kan foyi tɛ yen. I b'a kan kɔni. N bɛ Ala tanu. Sali dɔgɔkun in na fɛn jumɛn de ye marqué kosɛbɛ kosɛbɛ? Bon fɛn fila de ne marqué. O fɔlɔ o ye Duanzan ale ni Bone ni ɲɔgɔn cɛ. Kalo 3 sira kun tigɛlen don mɔgɔw la ko sababuya kɛ marifa jɛtigɛlikɛlaw ye. Nka bi bi in na ko août kalo tile 30 sira labilala Ala barika la. A filanan o ye Gawo ye yenkaw fɛ yen nɔ fana furako dɛsɛ fana kun bɛ yen nɔ. Fura kun tɛ ka se ka lasɔrɔ. Donc bi bi in na ko fura caman o bɛ ka se ka sɔrɔ o fila de diyara n ye. O ɲɛna Sali tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen an b'a yira la k'a fɔ ko bi ani an ka maaba dɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye Mamadu Jawara ye Mamadu Jawara centre ba de b'ale bolo centre Bɛnkadi Kabala centre a bɛ baara caman kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka farafin yiriw yɛrɛ la donc kuma bɛnnen don kumatigi yɛrɛ da taale baro kɔnɔ taale ɲɛfɛ centre an bɛna an da don a la ka a walawala ani centre bɛ se ka centre bɛ ka baara ni baara mun kɛ baara ni baara mun bɛ kɛ ni Ala sɔnna a ma an da bɛna se olu ma sani an da ka se o ma an bɛ an balimakɛ yɛrɛ fo Inshallah Jawara naam ani ce an bɛ Ala fo k'Ala waleɲuman dɔn an ka foli bɛ an filɛbagaw bɛɛ lajɛlen ye k'Ala tando k'Ala barikada an selen aw ka kɛnɛ barikamaba nin kan an yɛrɛ bɛ to k'aw ka émission caman filɛ kosɛbɛ donc a y'an wele ka na kɛnɛ kan a diyara an ye kosɛbɛ k'aw yɛrɛ fo la an'aw baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen an'aw kanubagaw ne tɔgɔ ye Mohamed Jawara i n'a fɔ caman b'an dɔn groupe centre Bɛnkadi Kabala Kabala ye fila ye n'i ko Kabala n'i m'a latigɛ caman bɛ o t'a faamu an bɛ Kalabankoro Kabala i n'a fɔ an dɔn don o sira fɛ cogo min na an ce a ka wele la inshallah o diyara an ye an bɛ foli lasegin i yɛrɛ ma ka sabu kɛ i fɛnɛ sɔnna ka na an ka wele jaabi an bɛ i yɛrɛ fo o la n'o tɛ an b'a dɔn ko baaraw ka ca kosɛbɛ kosɛbɛ nka ni a ma ɲɛ i sera ka na anw yɛrɛ ka wele jaabi o bɛ diya anw ye kosɛbɛ kosɛbɛ Sali maa tɛ bɔ dununfɔyɔrɔ la ka t'i kɔnɔ kongo bi Ala y'an garijɛgɛ Mohamed Jawara la centre in kɔnɔna la a bɛ fɛn caman kɛ n'a fɔ bɔra k'a fɔ cogoya min na an na tila ka an da se olu ma nka sani an k'an da se olu ma hakili la i ye ɲininkali dɔw labɛn o tɛ n y'a f'i ye ko mɔgɔ tɛ bɔ dununfɔyɔrɔ la ka t'i kɔnɔ fɔ donc ɲininkali fɛn fɛn bɛ an bolo bi kɔni ani an filɛlikɛlaw yɛrɛ ye ɲininkali minnu di an ma an bɛ se k'olu tɛnku a la cogoya min na kɛnɛ b'i bolo ko maa yɛrɛ ko kana fɔ karamɔgɔ an da degelen b'o la nka ni tora ka i ta i tɔgɔ ma hakɛto bɛ kuma la o kana kɛ basi foyi t'o la o yɛrɛ de ka d'an ye basi tɛ Jawara n bɛ fɛ ka ɲininkali fɔlɔ min kɛ o de ye kuma dɔ la i bɛ bali k'a ye cɛ dɔw b'a fɔ a bɛ kɛ cɛ la i n'a fɔ a bɛ kɛ muso la k'u bɛ bɔ i nɔfɛ furu la a daminɛ a bɛ bali ka teliya nka tagalen ɲɛfɛ dɔrɔn a ko bɛ se ka lasa n'i bɛ se ka ɲɛfɔli k'an ye o bɛ sɔrɔ fɛn min fɛ n ka taa ni ɲininkali ou bien n ka nin fɔ a ka nin répond fɔlɔ i t'a kɛ kelen kelen basi tɛ ko ka kɔlɔ fɛnɛ an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'an bɛɛ sɔn a ma an b'an balimamuso fo a ka ɲininkali nin na a ye ɲininkali mun k'an na i n'a fɔ an balimamuso dɔ bɛ yen i n'a fɔ an balimacɛ dɔ bɛ yen o bɛ se ka furuko bɛ se ka gɛlɛya u ma n y'a faamu cogo min na dɔw ta bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ cɛ bɛ se ka bɔ u nɔfɛ mais a bɛ to ka dabila fɛnɛ an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'an bɛɛ sɔn a ma fɔta ani kɛtaw bɛɛ lajɛlen na an bɛna an da don kuma min kɔnɔna na Ala kɛ barika don ko ninnu na an bɛna fɔta minnu fɛnɛ bɔ masa nin kɛ barika don a la ne balimamuso i filɛ ka ɲininkali min kɛ a nafa ka bon parce que an ye furakɛlikɛlaw i bɛ taa sɔrɔ nin caman de b'an sɔrɔ an ka furakɛlikɛyɔrɔw la o na sira fɛ an balimamuso caman bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ furuko bɛ gɛlɛya u ma dɔw ta ye ɲinɛ wolomali ye mais o t'a bɛɛ ye i n'a fɔ an balimacɛw yɛrɛ fɛnɛ bɛ cogo min na dɔw fɛnɛ ta ye u bɛ ɲinɛ woloma o fɛnɛ t'a bɛɛ ye mais caman ta ye bana de bana de don parce que i b'a caman ye furu bɛ se ka daminɛ a ka d'a ye cɛ ka d'a ye a ka di cɛ ye mais n'a fɔra yɔrɔ min na k'a fɔ bi kɔni furunafolo bɛna sara
alors furunafolo ko n'o sarala ka ban o b'a yira muso kɛra cɛ ta ye k'o latigɛra k'o banna o wagati la o wagati kɔnɔna na i bɛ taa sɔrɔ an balimamuso bɛ muruti ou bien an balimacɛ bɛ muruti parce que a b'an fila bɛɛ la mais tuma caman na a ka ca muso kunda ka tɛmɛ cɛ kan i bɛ taa sɔrɔ an balimamuso bɛ se k'a fɔ bɔn ne tɛ furu na ou bien ko ni fitini dɔ bɛ se ka na tɛmɛ ni cɛ ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ sin k'a fɔ ko ne t'a la mais a caman b'o bɛ nimisa mais o segin man di kɔfɛ de parce que a caman b'u man kɛnɛ de i n'a fɔ cogo di a caman man kɛnɛ caman ta ye kunnafɛn bana de kunnafɛn bɛ muso minnu na a caman ye o de ye donc o bɛ na n'o siraw caman de ye i bɛ taa sɔrɔ o bɛ dabila i ɲɛ bɛ muso gorobinɛba caman na nin k'u tɛ furu fɛ cɛ man di ye n tɛ furu fɛ n bɛ tan cɛ ka di bɛɛ lajɛlen ye lajarabi de don kuma caman bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ o bɛ f'u ma kɛrɛfɛ mais n'i yɛrɛ bila o yɛrɛ place la i tɛ furu siga fosi t'a la i tɛ furu n bɛ se ka mun f'i ye o kuma ɲɛbila la o y'o ye donc a caman de bɛ o k'i yɛrɛ furakɛ o de nafa ka bon don n'a nata la ou bien hali bi yɛrɛ kɔnɔna na an da bɛna s'a ma mun de bɛ na n'o banaw ye o siraw bɛ se ka don i la cogo di k'a dɔn k'a fɔ ni bana b'i la. voilà ne yɛrɛ tun sani an kun ka taa ɲɛfɛ ne kun b'a fɛ k'a dɔn mun de bɛ na ni o bana ninnu ye. ala k'an bɛ sɔn a ma an filɛ nin wagati min kɔnɔna na an ka kunnafɛn bana ka ca o caman ye telefɔni de ye. telefɔni jumɛn? telefɔni kelen kelen filɛ an bolo cogo di? o caman ye de ye fɔlɔ i tun bɛ se k'a ye i bɛ fɛn dɔ mɛn tolo la mais a yeli ɲɛ la o tun ye baara ye. siga t'o la. mais bi o latigɛlen don bɛɛ bolo i bɛ don dɔrɔn i b'i sigi i bɛ don a kɔnɔ an ka filɛfɛn fangaw ka bon an ma caman bɛ yen kunnafɛn b'an caman na mais caman ta kɛ sa la bi o sababu bɛ sɔrɔ telefɔni fɛ an ka filɛfɛnw an bɛ fɛn minnu filɛ an ɲɛ la ani an bɛ fɛn minnu ye donc o de bɛ na caman ye parce que ala ko ta fanga ka bon ni ala ko ta fanga bonyana i bɛ taa sɔrɔ caman ta o bɛ s'a kɔrɔ caman fana ta bɛ dɛsɛ la zikuru min a bɛ an ala ko suma minnu kɛ o de bɛ se ka na a tigilamɔgɔw ka na dɛsɛ o fɛn ninnu na ni alaw taala ka diɲɛ donc o la an ka an hakili to an yɛrɛ la i n'a fɔ an ka telefɔniw fɛ an bɛ fɛn minnu filɛ telefɔniw kɔnɔ o n'a ɲɔgɔnna sira ninnu fɛ jalankolo b'a la fɛn caman b'a la quoi misiw b'a la misigi lamɛnba b'a la ninnu bɛɛ bɛ se ka na problème se mɔgɔ ma i n'a fɔ kunnafɛn siraw fɛ ka kunnafɛn si kɔrɔ 100% na telefɔni de fanga ka bɔ a la. an b'a yira filɛlikɛlaw la halisa k'a fɔ ko an bɛ baga bulon kɛnɛ kan baga bulon min ni a bɛ sigi mifa production ani Ondo TV fɛ bi kɔni an ni an ka karamɔgɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye Mohamed Jawara ye Mohamed Jawara ale ye groupe centre Bɛnkadi tigi ye u sigilen don Kabala n'i ko ko Kabala a yɛrɛ y'a fɔ cogoya min na Kabala ye fila ye parce que Kabala bugu bɛ yen Kabala bɛ yen voilà bon mɔgɔ caman tɛ a faamu sinon Kabala bugu in o bɛ da o kan mais Kabala in o ye mun bɛ Kalabankɔrɔ kɔfɛ o tɛ bi kɔni an n'ale bɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ ka ɲininkaliw caman kɛ a la yarabi ala ka a lamɛncogo ɲuman di an ma an bɛ segin an bɛna Sali fan fɛ tuguni ni ɲininkali wɛrɛ bɛ a bolo a bɛ se ka o senwa la cogoya min na. ɲɔni ka don o kɔnɔ nka a ye yɔrɔ dɔ fɔ ko dɔnkili lamɛnko man ɲi nka dɔnkili dɔw bɛ yen nɔ ladilikan de bɛ o kɔnɔ yalima olu fana b'a la. ni bɛɛ ye kelen ye. a bɛɛ ye kelen. a ladilikan b'a kɔnɔ ladilikan t'a kɔnɔ nin bɛɛ lajɛlen ye kelen o fɛn ninnu sira fɛ parce que fɛn dɔ de don f'an ka fɔ n'an ko an b'a fɔ e bɛ ka kuma min fɔ bi i bɛ ɲininka a la lahara i n'a fɔ ne yɛrɛ bɛ ɲininka an ka kumakan na lahara cogo min na bon n'i ko k'a fɔ i bɛ fɛn dɔ fɔ bi k'a fɔ k'a ka di ye k'i pan kunna i bɛ ɲininka i kungo la lahara ladilikan bɛ dɔnkili min kɔnɔ o ladilikan tɛ min kɔnɔ o nin bɛɛ bɛ se k'a sɔrɔ nin fɛnw sira fɛ dɔ de ka jugu ka tɛmɛ dɔ kan mais a bɛɛ lajɛlen ye kelen ni Alahu Taala ka jɛ ye. kɔɲɔso la an b'a mɛn ko ni mɔgɔ bɛ don kɔɲɔso la ko nɔnɔkɛnɛw kan ka min ani ko fɛn dɔ kan ka fɔ i bɛ se ka ɲɛfɔli k'an ye o kan. bon an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'an bɛɛ sɔn a ma an bɛ segin kɔfɛ dɔɔni i bɛ hakɛto o yɔrɔ la sanni an bɛ se ka na se kɔɲɔso yɛrɛ wɔɔrɔ ma fɔlɔ i n'a fɔ n ye wɔɔrɔ min kun tigɛ a nafa ka bon an balima caman kan kosɛbɛ cogo min na an bɛ se k'an yɛrɛ bɔ o fɛn ninnu dingaw kɔnɔna na i n'a fɔ misaliya la n ye mun fɔ furu daminɛ wɔɔrɔ nin na dɔw ta bɛ yen a bɛ dabila ani a fɛnw bɛ na ni sira jumɛnw ye o fɛn caman bɛ yen tuma dɔw la an balimamuso caman bɛ yen i tɛ se k'a dɔn k'a fɔ ko nin taamasiyɛn ninnu b'i la o siraw fɛ a caman bɛ sɔrɔ mɔgɔ dɔ bɛ yen o bɛ da k'a fɔ ni ne dara n bɛ sibo
k'a fɔ n furula o bɛ yen ou bien k'a fɔ ni n dara n bɛ wulu ye sibo la ou bien n bɛ sa ye sibo la i n'a fɔ ninnu siraw fɛ olu caman bɛ yen n'u bɛ mɔgɔ min na ka caya n'i balila nin fɛ ou bien n bɛ sibo k'a ye cɛw b'a fɔ k'u bɛna daɲɔgɔnya kɛ n fɛ dilan na donc olu sira ninnu fɛ i kɛ bɔ a la i kɛ sɔmi k'a fɔ ko kunnafɛn b'i la o bɛ k'i bali ka furu la o ye nin sira surun dɔ ye k'o fɔ an balimamuso ye san'an bɛ don i ka fɛnkɛ kɔnɔna na donc ni ye nin taamasiyɛn yɛlɛ i kan ka gɛrɛ furakɛlikɛyɔrɔ la parce que caman fana bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ olu bɛ san caman de kɛ ne ma f'i ye kuma daminɛ la ko mɔgɔ kana na fɔ ma ko karamɔgɔ wa munna ko mɔgɔ kana na fɔ ma karamɔgɔ parce que dɔ wɛrɛ tɛ ni an bɛ jamana min kɔnɔ an bɛ kuma o de kan mali kɔnɔna na sisan an caman bɛ yen an bɛ kule an sen kan k'a fɔ karamɔgɔ olu caman tɛ karamɔgɔ ye olu b'an balimamuso caman de fana coron kosɛbɛ i n'a fɔ nin siraw fɛ i bɛ taa sɔrɔ u bɛ na sa u b'a fɔ e dabali de kɛli la nin b'i kɔ nin de b'i nɔfɛ i banicinin b'i nɔfɛ fɛnkɛ b'i nɔfɛ a kɛlen don ka taa nin kɛ tan e sigilen filɛ n b'i ɲininka i degera k'i tulo ye fɔlɔ k'a sɔrɔ i ma dungare de ta ka filɛ yan yari i ma degi ko ye donc a bila i kɔlɔsi kan i n'a fɔ mɔgɔ bɛ se ka na mɔgɔ sɔrɔ taamasiyɛn fitinin de bɛ se ka jira mɔgɔ la k'a fɔ nin ye dabali ye mais kana teliya k'a fɔ a tigilamɔgɔ ye o ye dɔ faralen a tigilamɔgɔ ka ko kan donc a kan ka se ka wuli k'a yɛrɛ furakɛ ka bana nin bɔ a yɛrɛ la dɛ ale tɛ wuli ka bɔ a yɛrɛ la a bɛ sigi bisigi de la f'a furu wagati bɛna tɛmɛ a kan n b'a fɛ k'o yɔrɔ fitinin de fara a kan an balimamuso kɛ se k'o faamuya n t'a dɔn ni a ye don yɔrɔ sɔrɔ n ka kuma n y'a faamuya kosɛbɛ donc i kana ni sigi yɛrɛ ma taa i yɛrɛ furakɛ i kan ka se ka t'i yɛrɛ furakɛ yɔrɔ jumɛn fana la o fana yɔrɔ bɛ yen kuranɛ kalan yɔrɔ bɛ yen a ka ca tawhidi bɛ minnu bolo kuranɛ kalan yɔrɔ la ala kelebaciya bɛ minnu bolo donc i bɛ se ka wuli ka taa olu fɛ ka taa kuranɛ kalanw k'i yɛrɛ la donc k'i jilaja ka furaw labaara cogo la i bɛ furu sɔrɔ i bɛ furu mais tagalen ɲɛfɛ n'ala sɔnna ma minnu furula o muso gana ye minnu o cɛ gana ye minnu o olu bɛɛ bɛ se k'i ta sɔrɔ a la cogo min na ani minnu furula minnu fana bɛ yen minnu ni cɛw ta ka se ka ɲɔgɔn kan fɔ o an bɛ dɔɔni d'olu fana ma ka tɛmɛ n'ala sɔnna bɛɛ bɛ se k'i yɛrɛ wasa o fana kɔnɔna na ka sɔrɔ an ma don musurukuya la an ma don filanikafoya la an ma don ala tana la nka i bɛ ka nin min fɔ i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ olu ka tagama o ka gɛlɛn nka kuma dɔ la i bɛ taa sɔrɔ youtube sanfɛla la kuranɛ kalan minnu bɛ o la est ce que olu bɛ se ka to o ma u ka sokɔnɔna na ka to k'o bila a la k'o fana lamɛn o fana bɛ se ka dɔ bɔ a koɲa la an b'a ɲini ala fɛ ala ka barika don ani la i ka ɲininkali ka ɲi kosɛbɛ i filɛ k'o yɔrɔ min fɔ dɔw bɛ yen u bɛ se ka dɔw ta nɔgɔya mais dɔw bɛ yen o t'o nɔgɔya rukiya caman bɛ youtube sanfɛ a bɛ facebook sanfɛ misaliya la sitana bana kɔgɔlen bɛ mɔgɔ min na ale yɛrɛ t'a fɛ ka ala ko yɛrɛ kuma mɛn surtout k'a fɔ k'a bɛ kuranɛ don a tulo la k'i da a b'i da dɔrɔn sɔnna a b'a bɔ a tulo la ou bien a b'a lamɛnni daminɛ dɔrɔn a bɛ sunɔgɔ a tɛ se ka lamɛn tuguni o kɔni o tɛ se k'e nafa bon kuranɛ fɛnɛ i bɛ dɔ bɛ yen a bɛ se ka kuranɛ yɛrɛ kalan mais afisi don mais sitana bɛ don a la surtout mun bɛ yen k'a fɔ k'a b'ale farikolo la ale kɛ lamɛnni kɛ dɔrɔn k'a d'aw ma o tɛ se ka kɛ a bɛ wuli ka taa fɛnkɛ kɛyɔrɔ la mais dɔw fana ta bɛ minnu ta ma se nin degré la kosɛbɛ olu bɛ se ka téléchargement kɛ ka lamɛnni kɛ n'a yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ k'ale bɛ lamɛnni kɛ 100% yɛrɛ donc a bɛ se k'o lamɛnni kɛ o bɛ se ka dɔ wasa quoi mais dɔw fana ta bɛ f'u kɛ ta don kɛ furaw ko yɛrɛ kosɛbɛ ka tila ka furaw wusu ni Alahu taala ka jɛn o bɛ sɔrɔ k'u bila o tɛ baasi ye ne tun b'a fɛ ka o ɲininkali kɛ parce que ni an ma kow farafansiya a tɛna faamu bana bɛɛ n'a furakɛyɔrɔ don c'est vrai réseau sanfɛ o bɛ se ka fɛnw lamɛn i n'a fɔ kuma daminɛ la an y'a fɔ cogoya min na k'a fɔ ko an ka yetaw ni an ka mɛtaw yɛrɛ hali telefɔni na o bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ ye mɔgɔ ma donc o bɛɛ y'o fɛn kelen de ye c'est vrai kuranɛ don mais a bɛ ka na telefɔni de kɔnɔna la donc o fana lamɛnni ko jugu est-ce que o fana tɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ wɛrɛ ye a tigi ma non o tɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ ka wuli i n'a fɔ misaliya la sa a tɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ ye a tigilamɔgɔ ma i n'a fɔ ale ka kuma ani e ka kuma wɔrɔ différence fitinin b'u ni ɲɔgɔn cɛ différence jumɛn b'u ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ misaliya la sisan i kɛ rukiya sɔn ta i ka kuma b'o de kan i n'a fɔ rukiya sɔn i k'o ta sisan k'i o lamɛn o dɔrɔn bɛ se k'i wasa k'a sɔrɔ i ma taa furakɛlikɛyɔrɔ la ale ka kuma b'o yɔrɔ la bon kuranɛ lamɛnni i yɛrɛ ma ka taa a bɛ dɔ de fara i ka limaniya kan a tɛ fosi bɔ a la rukiya sɔn fɛnɛ la sisan n'i bɛ ka rukiya sɔn fɛnɛ lamɛn tuma dɔw la i bɛ taa sɔrɔ e bɛ rukiya sɔn lamɛn kunkolodimi bɛ juguya n'a da nana se farikolo yɔrɔ min tɔgɔ ma i bɛ taa sɔrɔ n'i bɛ tɔɔrɔ dusukun bɛ tɔɔrɔ kosɛbɛ quoi donc ni dusukun tɔɔrɔ la dɔrɔn i b'a bila est ce que i bɛ k'a faamuya donc ni dusukun tɔɔrɔ la i b'a bila i n'a fɔ dɔ bɛ sa hali n'ale seri wele kan mɛn dɔrɔn a bɛ tɔɔrɔ
dore bi ate sinugo fa ga seli wele kame na seli koni wele kame dro ale be sinugo donc ni ko tigila mugu ma ko ke kuranɛ lamɛn so kɔnɔ ko b'o furakɛ i bɛ se ka kuranɛ lamɛn i bɛ se ka kuranɛ fana bila so kɔnɔ n'i sera ka supporter dɔw bɛ olu tɛ se k'o yɛrɛ de supporter yɛrɛ de kuranɛ yɛrɛ kalankan o a fɛnkɛ ka olu tɛ se k'o yɛrɛ de supporter cogo si la yɛrɛ o dusukun tɛ se ka supporter mais n'i ye kuranɛ lamɛn ten kuranɛ lamɛnni nafa ka bon mɔgɔ kan kosɛbɛ kosɛbɛ de ka tɛmɛ i ka dɔnkili lamɛn kan parce que dusukun bɛ i n'a fɔ nɛgɛ de n'i y'a da duguma zon bɛ wuli nɛgɛ la cogo min na dɛ dusukun bɛ ten de mɔgɔ min bɛ yen n'i bɛ kuranɛ lamɛn i bɛ taa sɔrɔ wagati bɛɛ e dusukun bɛ baara kɛ ni kuranɛ ye e ma ye dɔ ye wa i bɛ dɔnkili dɔ bɛ yen tellement que a b'a lamɛn n'i y'a kɔri dɔrɔn ale yɛrɛ bɛ se k'a tɔ da ka taa k'a sɔrɔ a ma taa sɛbɛn a ma foyi a bɛɛ sabatilen bɛ dusukun de la k'a mara dusukun de b'a mara ka ɲa mais n'i bɛ kuranɛ fana lamɛn o cogoya fana la i bɛ taa sɔrɔ dusukun bɛ kuranɛ fana minɛ ten o cogoya la hali n'i tɛ se ka kuranɛ kalan ni durusilen t'i kunkolo la mais n'i bɛ ka lamɛn kuranɛ yɔrɔ dɔ bɛ yen sani a yɛrɛ bɛ s'o ma sani kuranɛ kalanbaga da kɛ s'o ma e yɛrɛ b'o fɔ o fana ye nafaba de ye dusukun ma n t'a dɔn ni faamuyali sɔrɔli kan ni faamuma sɔrɔ a la n bɛ k'a faamu i ka hakilina n bɛ k'a faamu parce que faamuyali yɔrɔ ye mun ye i n'a fɔ Sali ka question y'a fɔ cogoya min na ani jaabi minnu bɛ ka di mɔgɔ bɛ u yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔna la parce que i ka fɛn lamɛn i fana bɛ fɛn mun dɔn bi an fɛ yan an tubabukan kalannaw de ka ca kosɛbɛ kosɛbɛ ni kuranɛ komi fɛn ye banako ye k'a fɔ ko ni i man kɛnɛ ni i tora ka kuranɛ lamɛn peut-être que a bɛ se ka dɔ bɔ i ka bana la mais o y'a ye e mun man kɛnɛ kuranɛ yɛrɛ bɛ ka mun fɔ e b'o dɔn fɔlɔ ne ka faamuyali la ani ni e yɛrɛ t'a dɔn kuranɛ bɛ ka mun fɔ a bɛ k'i bolo lamɛnli de ten o le k'a ka baara ɲɛ o le k'a ka baara ɲɛ i ye furakɛli sira fɛ a bɛ se ka kɛ degun yɛrɛ ye i ma donc komi mɔgɔw bɛ i n'a fɔ aw n'aw ɲɔgɔnnaw minnu bɛ se ka dɛmɛ don mɔgɔw ma kosɛbɛ kosɛbɛ donc ka wuli ka se aw ma o la a bɛ ɲɛdɔn o la ni fɛn wɛrɛ mun bɛ a la a tigilamɔgɔ farikolo la mun ni o tɛ kelen ye o bɛ se ka dɔn a la i n'a fɔ i yɛrɛ ka kuma la i y'a fɔ a dɔw bɛ yen a bɛ mago ɲɛ olu mais dɔw bɛ yen fo olu ka a yiri ku k'a yiri fɛ bon ni bana dun b'i la e t'a dɔn i ka bana bɛ état mun na mɔgɔ mun b'a dɔn n'i sera o de ma i bɛ se k'a dɔn k'a fɔ ko voilà ni a bɛ bamananw b'a fɔ ni mɔgɔ y'i ka bana dɔn dɔrɔn i sera a la ni 99 ye siga t'a la e yɛrɛ k'a dɔn i dusukun na k'a fɔ ni bana de bɛ ne la i bɛ lafiya donc an bɛ mɔgɔw la insister de c'est-à-dire ni ni tamasiyɛn minnu fɔra ni mɔgɔ minnu ye a dɔn ko tamasiyɛnw bɛ u la u bɛ se ka centre in sɛgɛrɛ walima i ka numéro yɛrɛ bɛ tila ka di mɔgɔw ma pour que an ka se k'an ta fan sɔrɔ a la kosɛbɛ kosɛbɛ jamukan y'o ye an bɛ segin ka na Sali fan fɛ n y'a fɔ a ɲɛna n ko mɔgɔ tɛ bɔ jɛmɛkɔrɔ ka na i kɔnɔ fɔ halisa an bɛ baga bulon kɛnɛ de kan bi ani Mohamed Jawara ani ale bɛ ɲɔgɔn bolo ale groupe centre Bɛnkadi ale y'o tigi ye Kabala donc Sali ne ɲininkali min b'i bolo tuguni karamɔgɔ ye minnu fɔ ka tɛmɛ kunnafɛn bɛ mɔgɔ sɔrɔ sira minnu fɛ o tɛmɛnen kɔfɛ an y'a mɛn fana ko kuma dɔ la muso minnu bɛ yen ni u kunkolo langolo bɛ don ɲɛgɛn kɔnɔ walima cɛ yɛrɛ fana ou bien minnu bɛ taa u langolo jɔ dumari ɲɛma ani minnu bɛ kuma ɲɛgɛn kɔnɔ fana k'a bɛ kunnafɛn kɛ ka teli ka olu de sɔrɔ est-ce que o kuma o fana ye tiɲɛ an bɛ fɔ k'i walimadɔn i ka ɲininkali na o kuma ye tiɲɛ ye kosɛbɛ o fana ye kunnafɛn sɔrɔ sira a ka ca kosɛbɛ a ka ca yɛrɛ de kosɛbɛ o yɛrɛ de fana ka jugu ka tɛmɛ caman kan surtout kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ kuma ɲɛgɛn kɔnɔna na parce que ɲɛgɛn kɔnɔna ye kunnafɛnw yɛrɛ mara sitanaw marayɔrɔ de ye jinɛw ka marayɔrɔ fanba ye ɲɛgɛn kɔnɔna de ye ɲɛgɛn kɛra so kɔnɔ o a kɛra kɛnɛma ɲɛgɛn na o jinɛw bɛ mara kɔnɔna na o y'olu ka marayɔrɔ de ye mɔgɔ min bɛ yen o kɛra cɛ o kɛra muso i bɛ kuma ɲɛgɛn kɔnɔna na sitana donta bɛ caya i farikolo la ka caya kosɛbɛ mɔgɔ min bɛ kuma ɲɛgɛn kɔnɔ ka caya ani muso minnu fana bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ olu b'u kunnankolon bɔ ka yaala a kɛra du kɔnɔna na o a kɛra i bɛ ka yaala bɛɛda kan o olu fana ka kunnafɛn donta fana o fana fanga ka bon kosɛbɛ ani kɛrɛnkɛrɛnnenya la muso minnu fana bɛ yen n'aw bɛ duba kɔnɔ dɔw fana bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ kɛnɛma ɲɛgɛn bɛ yen olu bɛ fini suru kɔgɔda la ka bɔ kɛnɛma o fana b'a la o fana b'a la o donta ka ca i n'a fɔ o fana siraw fana fɛ ni Alahu Taala ka diɲɛ an bɛ musow ye ka jarabiw la cogo min na adamadenw bɛ muso ye ka jarabiw la cogo min na dɛ
jina shetanaw fana bɛ mɔgɔ fana o cogoya la ka tila ka jaraba tigila mɔgɔ fana la ten ka tila ka don a la k'a sɔrɔ mɔgɔ ma ci foyi dɔw fana bɛ olu ye cilenw ye mais an b'u ye cogo min na ka jarabi mɔgɔ la dɛ jina shetanaw fana bɛ jarabi mɔgɔ la i n'a fɔ nin cogoya la donc an balimamuso kan k'i yɛrɛ kɔlɔsi nin fana la kosɛbɛ ni Alahu Taala ka jɛ nka aw ka centre in na a bɛ mun baara de kɛ centre Bɛnkadi in na bon centre Bɛnkadi la an bɛ fɛn caman kɛ parce que centre ba don ni Alahu Taala ka jɛ kunnafɛnbanatɔ bɛ furakɛ a kɔnɔna na biyɛndimitɔw caman b'a kɔnɔ hakililabana bɛ mɔgɔ minnu fana la olu caman b'a kɔnɔ i n'a fɔ jabɛtitɔw b'a kɔnɔna na cogo min na ni Alahu Taala ka jɛ bana caman bɛ an bɛ baara k'a la parce que centre ba de don mɔgɔ caman de b'a kɔnɔ minnu bɛ baara k'a kɔnɔna na donc a fɛnw ka ca kosɛbɛ mais ni banabagatɔ sera an fɛ yen donc ka sɔrɔ ka i ka lahalaw fɔ i kan ka furakɛ sira minnu fɛ an bɛ sɔrɔ ka bɔ n'olu ye ni Alahu Taala ka jɛ mais ne b'a fɛ ka ɲininkali min kɛ aw ka centre in kɔnɔ walima a b'u furakɛ ni tubabu fura de wa walima a b'u furakɛ ni an yɛrɛ de ka farafin furaw gɛrɛgɛrɛw ye mashallah Ala kɛ barika don ani la i ka ɲininkali nafa ka bon ne ka fura bɛɛ ye an ka yan jiri gɛrɛgɛrɛw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali jiriw yɛrɛ kunnafɛn furakɛli fɛnw ka ca a jiriw ka ca i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ olu bɛ arabu fura dɔrɔn de utiliser mais ne yɛrɛ n ye n ka furakɛli sɔrɔ sira mun fɛ o jija yɛrɛ n'o dusukun gɛlɛya yɛrɛ ma ka se ka n jilaja n yɛrɛ kan kosɛbɛ kosɛbɛ n bɛ Mali yiri de ɲini k'a utiliser kosɛbɛ ka tɛmɛ hali an kɛrɛfɛ jamana yiriw kan Mali yɛrɛ yiri kɛrɛnkɛrɛnnenya la ne ka recherche fanga de ka bon o kɔnɔna na i n'a fɔ misaliya la n b'aw hakili jigin an ka frontière tun datugulen don cogo min na i n'a fɔ yɔrɔw fermelen don cogo min na caman bɛ u bɛ kule mais alhamdulillah ne bɛ Ala tanu o ma kule n m'a fɔ o kama n ka fɛn tiɲɛ yɛrɛ n'i y'o fɔ n ye nkalon tigɛ parce que munna n ka minɛnw bɛ taa jamana caman na ne ka feerekɛ yɔrɔ bɛ New York Faransi ka yɔrɔ bɛ a bɛ yɔrɔ 3 bɔ Gabon ka yɔrɔ bɛ yen Espagne n ka feerekɛlaw bɛ yen mais k'a fɔ ko ka degunba sɔrɔ i n'a fɔ minnu ka minɛnw bɛ bɔ kɔfɛla la ne m'o degun sɔrɔ ayi ne m'o degun sɔrɔ a fɛn kɔnɔna na caman yɛrɛ tun bɛ na ɲininka a la yɛrɛ caman bɛ na a Jawara mɔgɔ caman ka fɛnw yɛlɛmana prix yɛlɛmana fɛnw yɛlɛmana mais o tuma e ka fɛn bɛ cogo di ne ka fura bɛɛ bɛ bɔ an fɛ yan wa ka yira aw la fɛnɛ ne ye furakɛli sɔrɔ cogo min na ne fa tɛ furakɛli kɛ ne ba tɛ furakɛli kɛ ne ma mɔkɛ se ko n bɛ furakɛli kɛ wa ne ma taa mɔgɔ fɛnɛ fɛ ka taa jiri kalan fɛ yen fɛnɛ o mɔgɔ tɛ yen k'a fɔ nin Jawara nalen a ye ni san hakɛ de kɛ n bolo yiri kalan na o mɔgɔ tɛ ne bolo ne m'o kɛ mɔgɔ si bana de kɛra sababu ne yɛrɛ kɛra furakɛlikɛla o de kama ne yɛrɛ fɛnɛ n jilaja k'an yɛrɛ ka yiriw recherche kɛ kosɛbɛ caman bɛ yen o bɛ n dɔn ne ka baara ye sanu baara de ne ka baara ye sanuko de donc bana de ne sɔrɔ o kɔnɔna na après nana fɛnkɛ kɛ o de kama fɛnɛ n ye n jilaja fɛnɛ ka hakili jagabɔ hali tulu minnu bɛ ne fɛ yen a bɛɛ y'an yɛrɛ ka tulu dilan i n'a fɔ bɛnɛ tulu zira tulu zira kelen kelen nin o tulu ou bien subagabana tulu n'o ye tomotigi ye olu tulu n'a ɲɔgɔnna ninnu ou bien kɔgɔ tulu ninnu olu fɛn ninnu i n'a fɔ an yɛrɛ ka farafin yiridenw yɛrɛ tulu yɛrɛ gɛrɛgɛrɛw dɛ ani si tulu ninnu ne bolo dan caman de mais kuma latigɛ la bɛnɛ tulu ale ye mun tulu modèle ye a bɛ mun mako fɔ modèle ye bon bɛnɛ tulu bɛ fɛn caman kɛ i n'a fɔ an bɛ wagati min kɔnɔna na mura bɛ mɔgɔ caman na sisan ani sɔgɔsɔgɔ bɛ mɔgɔ caman na taa bɛnɛ tulu ta tu ta la ta ta la wa n'i y'a sɔrɔ diɲɛ wɔɔrɔ wɔɔrɔ la k'a fɔ Jawara ka centre do tɛ dɛ o to yen n'i y'a sɔrɔ fan o fan fɛ ni bɛnɛ tulu kɔni don a tigi ma namara foyi foyi k'a la a min dɔrɔn i k'i da ni dugu jɛra i b'o résultat sɔrɔ ka sɔrɔ i ma taa fan si fɛ bɛnɛ tulu mɔgɔ minnu bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ zanfala bɛɛ b'u farikolo la farikolo bɛ kurukurumisɛn bɛɛ b'u farikolo la fɛnɛ a mun farikolo la dɔrɔn i k'a lajɛ ou bien an balimamuso minnu bɛ yen minnu lajarabilen don u ɲɛdaw tɔm bɛ ɲɛdaw la e k'i jilaja dɔrɔn i k'a mun bɛnɛ tulu la ani mɔgɔ min bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ tuma dɔw la u farikolo bɛ tagama u yɛrɛ kan o banaw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ u farikolo bɛ tagama u yɛrɛ kan ka caya i jilaja dɔrɔn i kɛ bɛnɛ utiliser kunkolodimi gɛlɛn b'i la a don i kunkolo la dɔrɔn i kɛ misɔrɔ sira la kunkolodimi ko in da kun bɛna s'o ma i y'a faamu k'a fɔ bila dɔrɔn bɛnɛ tulu la dɔrɔn a utiliser dɔrɔn i k'a filɛ ninnu tɛ i n'a fɔ k'a fɔ fɛn wɛrɛ don k'a fɔ n bɛ ka kɛ n yɛrɛ ka non bɛnɛ tulu bɛ dilan bi Mali kɔnɔ fan caman a bɛ dilan diɲɛ fan caman e k'a ta dɔrɔn i k'a filɛ tu t'a la k'a fɔ n bɛ Jawara fɛ yen Jawara kɛlen don ka non dɛlilu gɛrɛ fosi t'o la a ka kɛ dɔrɔn a gɛrɛgɛrɛ a ka ɲi bana i miiri bɛ bana caman na bɛnɛ tulu k'a la dɔrɔn i k'a essayer hali kunnafɛn bana la a essayer i ka essayer dɔrɔn ani mɔgɔ minnu bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ tuma dɔw la i ja bɛ tigɛ i yɛrɛ ma bɛnɛ tulu ye utiliser i bɛ ja tigɛ i yɛrɛ ma dɔrɔn jatigɛ b'i minɛ i bɛ siran i yɛrɛ ma e ka utiliser dɔrɔn i k'a filɛ n'i y'a utiliser i yɛrɛ b'a na dɔn fɛn min b'a la
olu tɛ diɲɛ fan wɛrɛ fɛn an yɛrɛ ta ye hali n'a jɛra n'i bɛ se ka bɛnɛ tulu bɔ i ka so a kɛ minnu b'a fɔ n ye kuranɛ kala la n ye nin fɛn kala n ye nin ka tan ala ye masa ye a bɛ se ka barika don dɔ ka fɛn na ka tɛmɛ dɔ ta kan o bɛ se ka kɛ mais ne filɛ ka mun f'u ɲɛna nin tu t'a la ta t'a la a utiliser dɔrɔn i k'a lajɛ fɛn caman de bɛ bɛnɛ tulu la mais don n'a nata la an da bɛna sa caman de ma i filɛ ne ka nin tulu minnu fɔ n'ala ma baasi kɛ don n'a nataw la an bɛna ninnu ta kelen kelen ka baara kɛ ni u ye parce que ne yɛrɛ kulo fɔlɔ ye k'a mɛn ko bɛnɛ tulu bɛɛ ni mago ninnu bɛɛ ɲɛ nka Jawara i ka kuma kɔnɔna la an ye fɛn caman faamu banaw kɔnɔna la nka farikolola bana dɔw bɛ yen sisan mun fana kɛlen don ka mɔgɔw sɛgɛn yɛrɛ dɛ furuko la ni si tɛ furu caman yubuyabalen don o bɛ taa anw cɛw fan fɛ anw cɛw ka fura dɔ bɛ sɔrɔ i bolo bon an bɛ Ala fo k'Ala waleɲuman dɔn sani n bɛ don n yɛrɛ ka centre kɔnɔna na k'a bɛ sɔrɔ n bolo n bɛ dɔ di an balimaw yɛrɛ ma u ka se k'o utiliser Ala yɛrɛ kama fɔlɔ parce que aw yɛrɛ ka weleli nafa kama n b'o di an balimaw ma fisabililahi parce que ne ye mɔgɔ ye yɛrɛ kɔmanci fana man di i n'a fɔ Tarawele bɛ n dɔn o la k'an yɛrɛ kɔmanci sɔn o man di ni i ma fɛn fɔ n bɛ fɛn dɔ fɔ an balimaw ye bɛɛ bɛ se k'o utiliser kurusi jalagosi bi a caman bɛ yen a tɛ cɛ dɔrɔn na quoi o de ma faamu fana an ka société kɔnɔna na effectivement misaliyala sisan i bɛ muso caman ye k'a fɔ ko n bɛ n furu sa ko kurusi jalagosi bɛ n cɛ la k'a sɔrɔ fanga dɔgɔya b'ale yɛrɛ la fɔlɔ n da kun bɛna se o yɔrɔ ma o ye jumɛn ye infection banakisɛ la bi kɛmɛ sarada o sarada i bɛ taa sɔrɔ 90 la o kɛlen don ka mun ta bɛn an ka cɛw ka fanga dɔgɔya la mais i bɛ taa sɔrɔ tuma dɔw fana la o bana juguman bɛ muso la muso yɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu ye k'o kurusi jalagosi ci cɛ fana ma hali ni furu sa ka bɔ nin kun ka taa nin fana kun i bɛ taa sɔrɔ o kelen pe don i bɛ taa o bana bila o tigilamɔgɔ kelen na mais comme wagati tɔ kuntala man ca n bɛ jiri fitinin fɔ o la don n'a nata la an da bɛna se o yɔrɔ min fana ma o bɛ se ka walawala an balimamuso ye an bɛɛ k'an jɛ k'an yɛrɛ furakɛ fɔlɔ n b'o fɔ an bɛɛ ye an bɛɛ bɛ se ka fura jumɛn ta o fɔlɔ i bɛ se ka piti ko la ɲini ni sɔrɔ ka di bi i bɛ ɲamaku ɲini i bɛ ganifin ɲini i bɛ na layi ɲini ninnu fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn a banna i bɛ se ka nin utiliser yɛrɛ k'a kɛ jus ye dɔrɔn i k'a di cɛ ma a ka min e yɛrɛ fana k'a min a bɛ se ka dɔ ɲɛ i ka infection na e ka segin piti ko la ɲamaku layi ganifin nin bɛ se ka kurusi jalagosi caman de débloquer ka bɔ hadamaden na ka sɔrɔ i ma don fan caman i kɔnɔ lankolon b'a ta non i bɛ dumuni kɛ ka taa o de nafa ka bon o diyara an ye kosɛbɛ i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na wagati yɛrɛ ni a kurun kama an bɛna Sali fan fɛ Sali folikan laban min b'i bolo kɛnɛ in kan folikan laban min bɛ ne bolo ne tun bɛ fɛ karamɔgɔ Jawara ka fɛn dɔ de fɔ cɛw ni musow cɛ k'o kɛ n ka kumakan laban n'o bɛ se ka kɛ joona vie que temps tɛ yen cɛ minnu ni musow tɛ bɛn n'i bɛ se ka fɛn dɔ fɔ o tun bɛ kɛ ne ka folikan laban ye ok an b'an balimamuso fɔ parce que o de ka d'ale ye a bɛ se ka kɛ fɛnɛ ale n'a cɛ tɛna kɛ bɛnna an tɛ dɔɔnin fɔ o la sa awɔ mɔgɔ tɛ ko cogoya dɔn ala k'an bɛɛ sababa ma amina yɛrɛ i bɛ se ka mun fɔ o yɔrɔ la an balimamusow u ka taa jiri dɔ bɛ yen u ka taa ta tu t'a la ta t'a la o ye manden sunsun ye manden sunsun ani sukolan a ta dɔrɔn k'i kɔ a la o kɛra cɛ ye o kɛra muso ye o bɛ se ka adamaden yɛrɛ a bɛ i kisi dajugu ninnu ni ɲajugu ninnu ni sukolan ni manden sunsun nin bɛ se ka adamaden hakɛ tɛ a la hali cɛ yɛrɛ fana bɛ se k'i kɔ a la cɛ bɛ se ka ko très bien koli hakɛ tɛ a la kuma bɛɛ bɛ se ka kɛ i bɛ se ka utiliser wagati bɛɛ a tɛ min a bɛ min i b'a min k'i ko i b'a min très bien i bɛ ko wa a bɛ suma fana ja hali mɔgɔ minnu kasa bɛ bɔ hali muso minnu bɛ yen tuma dɔ la i bɛ taa sɔrɔ u kasa ka bon u b'u ko dɔrɔn u b'u fɛn kɛ dɔrɔn u kasa bɛ bɔ a b'u fana mago ɲa kosɛbɛ sukolan ni manden sunsun a utiliser dɔrɔn i bɛ to k'a ko i kɛra mɔgɔ sugu o sugu ye ala ta kɔfɛ nin bɛ se ka adamaden yɛrɛ dajugula kari na sira ninnu fɛnw fɛ a bɛ se k'olu kɛ mɔgɔ ye ka lafiya don aw ka furu kɔnɔna na ni ala tala ka jɛ i bɛ se ka lafiya sɔrɔ o fɛn ninnu kɔnɔ parce que caman fana bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ u ka furu kɔnɔna na u ko man d'u cɛ ye ou bien cɛ ye kelen fɔ ale bɛ tan fɔ bana de don donc nin y'a fura de ye a ma ban an bɛ an filɛlikɛlaw ni an lamɛnbaa jɛkuluw fo an b'a yira u la k'a fɔ ko ani Mohamed Jawara an tɛna fama ɲɔgɔn ma nka sani an ka bɔ kɛnɛ kɔnɔna la an bɛ kuma lasegin a ma folikan ni dakuran laban b'a bolo ni kɛnɛ in kan Mohamed folikan ni kumakan laban bɛ ne bolo
ban filɛ baga bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waliɲuman dɔn ka tila k'aw yɛrɛ fo ne yɛrɛ welela ka na ni kɛnɛ kan a diyara n yɛrɛ fana ye ani n kanubaga minnu bɛ yen n'Ala sɔnna ma inshallah u yɛrɛ fana u kɛ duwawukaw ye nin siraw fɛ ne bɛ se ka kuma laban mun fɔ dala teliya la an furakɛlikɛlaw Mali kɔnɔ an kɛ sira Ala ɲɛ an kɛ sira Ala ɲɛ kosɛbɛ an kɛ sira Ala ɲɛ ka tila ka segin ka sira Ala ɲɛ an balima caman bɛ yen minnu bɛ tunga na bi n'i b'an ka baara nin kɔnɔ i b'a degun caman faamu n y'o fɔ n da bɛna s'a ma tuma don n'a nata la ne yɛrɛ ye furakɛli daminɛ cogo di n bɛna fɔ mɔgɔw ye o siraw fɛ an kɛ sira Ala ɲɛ cogo di an balima minnu bɛ tunga na ani minnu bɛ yan an kɛ nkalontigiw an ka dabila an ka nɛmɛ-nɛmɛ Mali fan caman caman kɛra furakɛlikɛla ye a nafa ka bon n'an sera ka tilen ka tiɲɛ fɔ i b'a ye Ala bɛ barika don an na Ala bɛ barika yɛrɛ don an ka jamana la Ala bɛ barika don farafin jiri la mɔgɔw t'a la gosi fana i n'a fɔ an balima minnu bɛ tunga na an b'a caman sɔrɔ siraw fɛ u bɛ fɛn fɔ an ye a fanga ka bon an farafin jiri baarakɛlaw kan f'i bɛ maloya bi k'a fɔ k'i ye furakɛlikɛla ye mais e k'i jilaja n'i bɛ ka kɛ ɲuman sira kan sani i ka saya don tɛ i bɛ nɔ fitinin bɔ i bɛ nɔ fitinin bɔ ni dɔw fana nana ye minnu fana kalan olu sera k'i ka fɛn faamu i b'a ye ɲumanw bɛ caya o cogo la donc an kɛ sira Ala ɲɛ an kɛ baaraw kɛ tawhidi siraw fɛ o ye ne ka ladilikanw de ye an k'an jija ka sira Ala ɲɛ ka folikan d'aw yɛrɛ ma ka sɔrɔ ka bɔ kuma kɛnɛna na Ala kɛ waati gɛrɛ yɛrɛ inshallah amin amin o diyara n ye Mohamed an b'i fo nka ni Ala sɔnna ma an ma tila ɲɔgɔn na ka sabu kɛ nin kun ye jɛmukan daminɛ nka don n'a nataw la an na kuma santiri in yɛrɛ kan ka sabu kɛ n'i kɔni ko santiri i n'a fɔ i yɛrɛ bɔra k'a fɔ cogoya min na a bɛ mɔgɔ camanba de bɛ yen mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ non seulement a baara nafa ka bon et puis a bɛ ka dɔw fana bɔ an fana baarakɛbaliw ka baara ko la nka baara mana kɛ cogo o cogo nɔgɔya b'a la gɛlɛya b'a la nka wagati ni a ko kɔnɔna la an bɛ bita jɔngiriya an bɛ i fo k'i waleɲuman dɔn an bɛ Sali an bɛ i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn an bɛ an filɛlikɛbagaw bɛɛ lajɛlen fo an ka dibila baarakɛlaw Bebe Seri ni a ka mɔgɔw an b'olu fo régie la an bɛ Isuf Petit Muktar Ba Traoré an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ko an bɛ jɛ ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye Ala ka basigi lana faso Mali kɔnɔna la ya Rabi Ala ka basigi lana faso Mali kɔnɔna la an b'a f'u ye ko u k'an bɛn diɲɛ wagati wɛrɛ